Aw ni yang ma arabu ka biɲɛ sote cogo don. I b'i ka biɲɛ ta, i b'a tigɛ k'a misɛnya yɛrɛ de. Ne tɛ n yɛrɛ ka kuma dɔɔni, u b'a tigɛ k'a misɛnya yɛrɛ de. U bɛ biɲɛ wele arabukan na ko kibda. Jaba kumaba kelen bɔɲango n'a y'i diya i b'i ka jaba caya basabu u b'a jaba caya yɛrɛ de. Kari mugu ani poivre mugu dɔɔni. An b'an ka da sigi ta kan, nin ye da yɛrɛ yɛrɛ de. Bɔgɔdaga, an bɛ tulu dɔɔni k'a la, kuyɛriba ɲɛ 2 bɔɲango. An bɛ jaba k'a la ka jaba yira n'a yɛrɛ ye fɔ a kolo ka fa kosɛbɛ. N'i sɔmina da la dumuni na ne ni maanɔ i tɛ se k'a dabila ten dɛ. An ka da dilannaw tɛ se ka dɛsɛ ka nin dilan abada. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a sera. An b'a bɔ sisan k'ale bila kɛrɛfɛ. An bɛ tulu dɔɔni k'an ka da kɔnɔ tuguni ka sɔrɔ ka kibda k'a la n'o ye biɲɛ. An b'a fana yira n'a yɛrɛ ye k'a kɛ i n'a fɔ a ji bɛna ja dɔɔni. An bɛ nafɛnmugu ni kɔgɔ fara a kan k'a ɲagami ɲɔgɔn na. A ji jiginnenba an bɛ jaba in fara a kan k'a n'o yira ɲɔgɔn fɛ. A mɛsɛkɛn ka ca nka n'i y'a da i nɛn kan i b'a dɔn ko duman don. An b'a yuguyugu dɔɔni ka sɔrɔ k'a wusu. An b'an ka da cɛ bɔ ka sɔrɔ ka fɛnni dɔ ta. An bɛ takami ta k'a don fɛn in kɔnɔna na ka sɔrɔ ka tuluni bɔ a sanfɛ ka sin ka giri ten tɔ ka da datugu. O b'a to a bɛ wusu. N'i y'a da i nɛn kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i y'a jeni de k'a sɔrɔ i m'a jeni yɛrɛ. Miniti 2 bɔɲango dɔrɔn a sera. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka kɛlɛkɛlɛ mɔ ɲɔgɔn a sanfɛ. Aw bisimila.